Oui, merci. Kɔrɔ ka ca. N'an y'a ta 8 mars yɛrɛ sɔrɔla sira min fɛ, musow ka kɛlɛ sira don yalasa k'u bila u ka hakɛ kɔnɔna na. O ɲɛɲinini sɔrɔli sira o de nana ni 8 mars ye, ka na a cari diɲɛ yɛrɛ fan bɛɛ fo ka kɛ fête internationale pour les familles. Voilà. Donc ne bɛ min faamuya 8 mars la, o ye d'abord a base ye kɛlɛ pour que musow ka bila u ka hakɛ kɔnɔna na. N bɛ min faamuya kɔnɔ hali bi, o ye que 8 mars dabɔ kun ye kun damadɔ ye. O kun dɔw ye ka se ka jateminɛ kɛ musow ye baara minnu kɛ ani fɛn minnu tolen no musow ye, dankarilen no musow ka ɲɛtaga la sira minnu fɛ, olu ka se ka dɔn k'olu kɛlɛ kɛ. Muso minnu fɛnɛ n'u sigilen tɛ k'u bolo fila da u sen kan, n'u sirilen tɛ mɔgɔ la n'a ka d'u ye ka u ka autonomie financière sɔrɔ, donc ka o musow fɛnɛ bonyamasegin kɛ o musow fɛnɛ ye u ka cɛsiri la. N'o bɔra ye, an bɛ se k'a fɔ fɛnɛ ko 8 mars dabɔkun ye fɛnɛ muso dɔw bɛ yen, o muso ninnu an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya caman b'olu kan. Gɛlɛya dɔ ye mun ye? O ye an ka taabolow yɛrɛ ye, o poids bɛ, o fanga dalen don o muso ninnu caman kan. Ko caman bɛ yen nɔ a ka d'u ye k'a kɛ ɲɛtaga sira kan, nka siran bɛ yen. Siran bɛ yen. Bon 8 mars dun b'a yira bɛ muso cɛsirilen minnu yira, o bɛ o muso ninnu encourager yalasa u kɛlen don ka siran birifini min bir'u kan, u ka se k'o birifini wuli ka b'u kan, u fɛnɛ ka kɛ muso cɛsirilenw dɔ ye. Voilà, donc ne bɛ min faamuya 8 mars la, o y'o de ye. Nin bɛɛ bɛ sɔrɔ kɛlɛ in de kɔnɔna na. Wa kɛlɛ in yɛrɛ fɛnɛ ye min ye, d'abord kɛlɛ in y'an yɛrɛ ye fɔlɔ. Ka kɛlɛ kɛ i yɛrɛ kɛlen no ka dan dɔ bila i yɛrɛ la, k'a ɲini ka tɛmɛ o dan kan. K'a yira ko musoya ti mɔnɛ ye, bien au contraire musoya ye chance de. I y'a fɔ cogo min na effectivement, pandémie dɔ b'an kan n'o ye Covid-19 ye. Jakoya don n'an b'a fɛ ka mesure respecter, 8 mars tɛ se ka fêter i n'a fɔ san tɛmɛnen tɔw ta cogo. Barisa bana min don, bana in ti jama fɛ. Donc jamarajɛ bɛ ko o ko la, bana in bi munumunu kosɛbɛ o jama cɛla la. Parce que hakɛ dɔw bɛ yen olu kan ka respecter, e bɛ se k'a respecter, ne bɛ se k'a respecter, mais est-ce que dɔ nin bɛ n'a respecter? Voilà, donc hukumu kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ jateminɛw na 8 mars ma fêter ɲina i n'a fɔ san tɔw. Émancipation des femmes, je dirais un peu que ça revient au même combat en fait, parce que émancipation des femmes est basée égalité entre femmes et hommes en droit. Voilà, donc n'o yɛrɛ ye 8 mars yɛrɛ kɛlɛ source yɛrɛ ye fɔlɔ. Voilà, on peut dire que émancipation taara o sira de kan jusqu'à présent o lutte de fɛnɛ b'a la ka continuer. Donc hali bi ka se ka hakilinaw falen, basa sira caman bɛ yen nɔ hali bi mɔgɔ caman bɛ barrière da a denmusow ɲɛ. Par contre ni denkɛ don problème t'a la, a bɛ i n'a fɔ kalan taabolo la komi n ye école karamɔgɔ fɛnɛ ye. Souvent c'est pas tous les parents, par exemple domaine scientifique filɛ nin ye, c'est rare parents caman ka o denmusow encourager o siraw kan. Basa
préjugé caman bɛ mɔgɔw hakili la o bɛɛ société ka poids de. Donc émancipation des femmes bɛ o bɛɛ de kɛlɛli la. En fait, pour que musow ka se ka liberté sɔrɔ u ka choix kɔnɔ, baaraw ta sira la, u ka projets ta sira la, kalanw ta sira la, donc kɛlɛ fanba bɛ o sira de kan. Donc ne hakilina ye min ye émancipation na o yɔrɔ ye. Bɛɛ ni langana sabatili la muso jɔyɔrɔ tɛ se ka fɔ ka ban. N'an ko an bɛna olu citeli daminɛ est-ce que actuel média mɔgɔ a bɛ sɔn ka si yan nɔ dɛ basa o ka ca. Voilà, bɛɛ ni kelenya yɛrɛ base bɛ musow bolo. A base ye musow ye basa société yɛrɛ sigi kuloma ye muso ye fɔlɔ. Basa lamɔ base yɛrɛ muso de ye fɔlɔ. Donc lamɔ base ye muso ye, muso de bɛ valeur dɔ inculquer depuis à bas âge a den na. Donc unicité ni bɛɛ ni kelenya hakilinaw yɔrɔnin kelen fɛnw tɛ o, lamɔ cogo fɛnɛ b'a la. E lamɔna ni hakilina dɔ ye, ne ma lamɔ ni o ye. Ne lamɔna ko ne ka fusa ni e ye, walima e lamɔna ko e ka siya ka fusa ni ne ka siya ye. O tɛ base ye ya, i bɛ wuli n'a ye de. Fɛn dɔw de bɛ f'i ɲɛna n'i bi kɔrɔbaya ni funteni ye i dusukun na, donc après i mana balikuya i bɛna sɔrɔ k'o waleyaw de da kɛnɛ kan sisan, i bɛna waleyaw de kɛ. A bɛ bɔ frustration intérieure la sisan i bɛna extérioriser, et par quoi? Par des actes concrets. Et on sait que ces actes-là sont des actes, ne peuvent être que des actes négatifs à l'égard de la société. Donc, dans ce sens, bɛɛ kelenya base ye muso ye fɔlɔ. Hakilina na thème ɲana basa an bɛ se k'a fɔ poids min b'an bɛɛ kan sisan, dekun kelen bɛ bɛɛ kan sisan, o ye Covid-19 ko dekun ye. Voilà, donc par rapport à ça aussi, le leadership féminin par rapport au Covid-19. Donc, je dirais que le thème est très bien choisi. Basa Covid-19 kɛlɛbaga fɔlɔw ye musow ye, basa muso exposelen no kosɛbɛ bana nin na. N'an ko k'an bɛ fɛn ta kuma a kan k'a fɛsɛfɛsɛ, infirmières bɛ yen, dɔgɔtɔrɔsow la, médecins bɛ yen, olu de bɛ gɛrɛ mɔgɔw la kosɛbɛ. Bon, an ka société yɛrɛ taabolo la, cérémonie kow ni fɛnw ko caman na musow de bɛ jamalajɛw kɛ kosɛbɛ. Donc mɔgɔ minnu exposelen no kosɛbɛ, o mɔgɔw de bɛ se ka kɛ bana in fɛnɛ kɛlɛbagaw ye kosɛbɛ. Donc pour ça, moi je pense que le thème est très bien choisi parce que même pour que mesures ka respecter à la maison, assainir la maison, côté hygiène nous, a bɛɛ base ye jɔn ye, muso tɛ ya. O muso de bɛ suivi kɛ so kɔnɔ, tɛgɛkojiminɛn sigi, est-ce que denw y'u tɛgɛ ko, est-ce que u bɔra école la u y'u tɛgɛ ko, est-ce que u tatɔ masque donn'u nun na, muso de b'olu vérification kɛ. La plupart, je dirais, la plupart, ce sont les femmes qui le font. Voilà, donc prendre ça aussi comme thème, o ye hali bi ka muso encourager o sira kan, minnu b'a sira kan déjà, et en même temps ka caman fɛnɛ bila o k'o sira ta yalasa an bɛɛ bɛ se ka jɛ cogo min na ka bana in kɛlɛ. 8 mars fêteli daminɛna an bɛ se k'a fɔ ɲinaya san 100 ani a san 10 ye. Voilà. Muso ka droit bɛɛ ma di, basa hali bi n ye fɛn dɔ fɔ kuma kɔnɔna na, o ye société yɛrɛ ka poids ye. O ye société ka poids ye, muso ka droit bɛɛ ma di, basa hali bi sira bɛ yen nɔ. Par exemple, n ye domaine d'ingénierie ta, étiquette bɛ gulon muso caman na ka sɔrɔ u ma ka compétence ɲini k'a dɔn en fait. Juste le fait que i ye muso ye, i nan'i présenter,
déjà e ka kɔti bɛ bin fɔlɔ k'a sɔrɔ hali u t'i ka compétence dɔn. Donc je dirais dans ce sens que hali bi parce que o bɛɛ ye hakilina kow ye. O bɛɛ hakilina kow ye. M'a fɔ ko ka fɛn ta ka di musow ma fɛn min mérité dɛ. Moi-même je suis contre ça personnellement. I ma fɛn min mérité i man kan tɛ ka kɛlɛ ko nɔfɛ. Mais i bi fɛn min mérité o kan ka d'i ma. Bon mɔgɔ man kan tɛ ka fɛnɛ k'i juger ka sɔrɔ sur le plan de la compétence k'a sɔrɔ an bɛ tester fɔlɔ dans ce sens. Bon an bɛ se k'a fɔ o poids ba bɛ musow kan. Hali bi o dun fɛnɛ ye droit de. On a le droit de travailler. Si i ye kalan kɛ ka se ka diplôme sɔrɔ fɛn min na, c'est un droit aussi pour toi ka baara sɔrɔ o sira fɛnɛ kan. Bon souvent au côté a bɛ flouer barrière bɛ da musow ɲɛ, souvent i bɛ démotiver mais hali bi cɛsiri ye anw de ta ye parce que hali bi kɛlɛ ma ban en fait. Kɛlɛ ma ban hali bi basa hakilinaw bɛɛ ma falen. Caman bɛ musow encourager la mais caman fɛnɛ bɛ hali bi minnu fɛnɛ bɛ a essayer la ka combat in latiɲɛ en fait. Caman b'a fɛ ka ɲini ka combat in latiɲɛ. Donc droit bɛɛ ma sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi. Je pense que elles ont demandé ka caya de mais u m'a fɔ ko ka don parce que ni ko ka don c'est comme si il y a jamais eu de femmes dans les prises de décision. Voilà, je dirais pas ça non plus. Musow tɛmɛna minnu an ye muso candidatu sɔrɔ présidentielle la olu tɛmɛna n'est-ce pas. Musow caman tun bɛ ministériya la. Et jusqu'à la date d'aujourd'hui aussi muso ministres bɛ yen muso tɛmɛna assemblée kɔnɔ actuellement aussi muso dɔw bɛ CNT kɔnɔ donc dire que muso tɛ prise ma deli ka don ça fait c'est deux questions différentes en fait. Voilà an bɛ k'a ɲini ka caya dans les prises de décision parce que on est minoritaire, oui. Ça c'est normal, mais ça ne veut pas dire que dans le temps, muso kunte prise de décision kono. Ok, merci à vous.